Centre de formation professionnelle Kaja Sanogo Segukaw fe Dar Salam. N'i b'a fɛ ka sa ka kalan kɛ yaasa ka se ka i yɛrɛ dɛmɛ i ka siniɲɛsigi ani ka se ka kalan kɛ taabolo minnu kɔnɔna na olu bɛ u bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛɛ lajɛlen a bɛ se ka to i ka siniɲɛsigi baaraw bɛ se ka olu kɛ kalan mun bɛ yen n'o olu bolodalen don u bolo sa o kɔni ye pano n'o ye pano solaire ye o sigili k'o kalan kɛ plomberie ale ni sokɔnɔna ɲɛgɛnw olu dilanni k'o kɛ karoda o bɛ yen maçonnerie ka taa se peinture bâtiment ma électricité bâtiment construction métallique menuiserie métallique ni menuiserie bois ka taa se nakɔ sɛnɛ ma min ye misiw tulɔli ye bagan mara ka taa se sɛ maraw bɛɛ lajɛlen ma yaasa ka se ka sow fana jɔ so minnu bɛ se ka jɔ bi an ka togodaw la ani ka se ka olu entretien bɛɛ lajɛlen kɛ machinisme agricole ka taa se staff décoration ma transformation agroalimentaire nin bɛɛ lajɛlen bɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo la biogazi k'o faamuya k'o dɔngala kari min ye ɲamaw ye k'olu bayɛlɛmali baaraw kɛ fo ka taa se ɲamaw yɛlɛmali ma ka se k'olu kɛ nɔgɔ ye nɔgɔ min bɛ se ka mago ɲɛ yaasa ka sigida kɛlɛli kɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ale bɛ nin bɛɛ lajɛlen boloda karamɔgɔ jolenw b'u bolo minnu ye kalan kɛ ka kalan faamu n'u yɛrɛ bɛ se fana ka se ka denmisɛnninw bɛ mun kalan k'u kunna ka se k'a lawaleya teliya la nin baara bɛɛ lajɛlen sigilen don u bolo yaasa aw ka se ka ye nin ko in na sa a b'aw senfa biribiri ka taa min ye segukaw fɛ Medine min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan sa tɔgɔ sɛbɛn kɔni olu daminɛna segukaw fɛ yen min ye don o don ni dimanche sen bɔra la k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 16 ma yaasa aw ka se ka kunnafoni jɔnjɔnw sɔrɔ sa a bɛ nɛgɛjuru sira n'o o ye 76 03 12 23 a bɛ se k'o gosi min ye 66 03 12 23 walama a bɛ se ka bɔlɔlɔ sira fana lajɛ Alassane Traoré min ye 875 ye ka se ka min ye arobase kɛ gmail.com yaasa aw sen ka se ka don u ka kalanko la min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye ale ɲɔgɔnna ka dɔgɔ bi kalandege ale ni baara ko o ta nasira la an ka jamana kɔnɔna na. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. So o ye ale ye san 60 kɔ maaw k'olu ta nisɔndiya kɔnɔna na ka taa n'u ye Air Burkina bɛ se yɔrɔ yɔrɔ la baara kɛcogo o ye waso bɔ bi ko in na min ye Air Burkina ye a ma dan o ma koyi nin waati in na ni maa min b'a fɛ sa ka bɔ Bobo Julaso ka t'i yɛrɛ sɔrɔ Abijankaw fɛ yen o taa ni ka segin o ye 50,000 ani 2,300 ye. O bɛ kɛ Air Burkina ale fɛ yaasa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ Bobo n'u b'a fɛ ka taa Abijankaw fɛ yen u ka taa ni ka segin o bɛ se ka nɔgɔya cogo min Air Burkina a ma dan o ma koyi sigiɲɔgɔnya ɲuman kɔnɔna na maa caman bɛ yen i b'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛ donitaw kɛ min ye Air Burkina ye doni tali hukumu fana kɔnɔna na sa o kɛlen don ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi i bɛ fan o fan n'i b'a fɛ k'i ka doni bila ka taa Air Burkina bɛ se yɔrɔ min Wagadugukaw fɛ yen don wa Bobo Julaso don wa Bamako wa Niamey Abidjan Lomé Cotonou Accra ani Dakar i dan ye ka nɛgɛjuru sira k'ale kɔngɔ i bɛ se ka 70 k'o dasi min ye 0 ani 9 0 ni 1 72 u ka bɔlɔlɔ sira fana o bɛ fɛrɛtiko ale ta na sira fɛ
maa minnu b'a fɛ k'u ka dɔnnibaaw ta ka taa Wagadugu ka taa Bobo Dioulasso Bamako Niamey Abidjan Lomé Cotonou Accra ni Dakar Air Burkina ale y'aw jigi bɔ sabula min ye sigiɲɔgɔnya ɲuman o pankuruso o ye Air Burkina ye san 60 min ye baara ye a kɛcogo a ɲɛnen don u bolo nin waati in na. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn i n'a fɔ an y'a fɔ a ɲɛna cogo min na sɔgɔmada in na kibaruya min bɛ Mali kɔnɔ bi o ye parti politigiw olu ka ko ye dɔ ka bɔ partiw hakɛ la an ka jamana kɔnɔna na o de laɲinina jɛrɛjɛkulu fɛ jɛrɛjɛkulu min y'a yira sa ko partiw sigicogo kura ko k'o sigi sen kan an ka jamana kɔnɔ baaraw olu kun cɛra kunungo laɲini kɛrɛnkɛrɛnnen hukumu kɔnɔna na sa ko min ye général d'armée Assimi ye ko k'ale kɛ jamanakuntigi ye san 5 a bɛ se ka lakurakuraya fana furancɛla fanga baara bolo minnu bɛ ko k'olu to sen na Burkinakaw olu bɔra diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ bi ka senkɔrɔma dondoli ta ka ɲɛsin u ka jamanakuntigi ma ka kɛ ni Amerikaw ka sɔrɔdasi ɲɛmaa dɔ ka kuma ye min kɔni ye bɔnforola kuma fɔ n'o ma bɛn Burkinakaw ma AES ale duguden fɛn bɛ Burkina kɔnɔna na ani fan wɛrɛw fɛ sa u bɛɛ lajɛlen kɔni ye wulikajɔ kɛ bi diɲɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na n'an bɔr'o la sa kalanko min ye école karamɔgɔ minnu bɛ Katikaw fɛ k'u bɛna tile 3 baarabila kɛ ɲɛbila sɛbɛn o dira minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna état généraux min kɛra ale taara o jaabi di jamanakuntigi ma kɔkan kibaru an na an da don o fana na ani an yɛrɛ fɛ yan sa ka se ka ninnu bɛɛ lajɛlen walawala aw ye Keba Jalo ale kɔni bɛ k'a lajɛ k'a fili bɔlɔlɔ sanfɛ yaasa a bɛ se ka faamuya sɔrɔ ko la cogo min kuma k'olu ɲɛfɔ aw ye ne yɛrɛ ni Ala sɔnna a ma sɔnni sisan an ye dakun minnu fɔ an bɛna don u la k'u bɛɛ lajɛlen woloma a bɛ se k'a faamuya cogo min na k'aw to aw sigiyɔrɔw olu la. Mali furancɛla fanga nali ni sisan cɛ a ye jɛrɛw caman sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la baara min n'o kun bolodalen don u bolo kosɛbɛ o ye k'a fɔ ko an ka jamana calatigɛ jɛkulu ani an ka jamana mara cogo ko ka o falen nanzarakan na n'u ko ma ko refondation ye ale wolola munna sa u ye sigikafɔ de kɛ n'o ye assise nationale de refondation ye ale ye laɲiniw caman kɛ laɲini minnu na Keba parti politigiw saba kun bɛ olu ka o ko hukumu kɔnɔna na o saba ye mun ye o ye parti minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna na ko k'a lajɛ u sigicogo an ka jamana kɔnɔ musakako ta nasira fɛ u ka se ka sigi sen kan yaasa partiw kana caya dɔ ka bɔ partiw hakɛ la partiw yɛrɛ tɔgɔla sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko charte de parti ko ka ale lajɛ yaasa ale bɛ se ka falen cogo min fanga sinamatɔw ka ɲɛmaaya n'o o ye chef de file de l'opposition ye ko ka dantigɛli kɛ o ko kuma fana na min ye k'i to parti dɔ la ka taa dɔ wɛrɛ la k'a sɔrɔ o kɛlen don ka danaya ta ka da i kan kalata kɔfɛ ko ka o bɛɛ lajɛlen lajɛ nin waati in na sa nin fɛɛrɛ ninnu bɛɛ lajɛlen sigilen sen kan minisiri min ni ale kun bilara sa ko ka nin baara bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ décembre kalo tɛmɛnen san 2024 o tile 19 ale ye lettre ci parti 297 ma ani jɛrɛjɛkuru fasodenw ka tɔnjɛkulu 94 ma k'u k'u hakilila di waleya ninnu kan min ye partiw ka ko ye a sɛbɛn bɛ se ka lakurakuraya cogo min yanni mars kalo tile 14 cɛ san 2025 Keba o kɔmasegi kɛra mun ye parti 297 la 130
ani wolonfila o de ye minisiri jaabi 160 olu ma minisiri jaabi. Minisiri ale yɛrɛ ko fana ko min ye jaabi minnu dira ale ma yaasa ka se ka faamuyali kɛ kow la o ma ale wasa. A taara conseil minisiri kɛnɛ ka kɛba k'a dayir'u la k'a fɔ ko baara min kɛra ko a filɛ nin ye. Ale b'a fɛ ka min boloda a y'o ɲɛf'u ɲɛna novembre avril kalo in tile 9 k'a yirila sa ko sigikafɔ ko ka kɛ maa minnu bɛ yen ni olu ye assise baara kɛ olu maa kelen ko ka segin k'olu ɲininka u yɛrɛ b'a fɛ partout ka ko ka bila dajugu jumɛn na kɛba. O kun fɔlɔ o kɛra an ka marabolo kɔnɔna na. Marabolo kɔnɔnaw la kalo tile 16 na tile 17 olu dantigɛ. Olu ye dantigɛli min kɛ laɲini minnu sɔrɔla olu kɔnɔna na o y'olu bɛndɛgɛmɔgɔ kɛba ka na n'o ye yaasa ka n'o di fasodenw ka jɛkuluw ma. Mali lasigidenso min bɛ jamana kɔnɔna na n'o bɛ 49 bɔ ka taa se Bamako marabolo ani an ka duguba minnu bɛ yen n'o y'an ka région ye olu fana 19 ɲɛmaa ani maa sugandila olu kɔnɔna na olu de nana ka na tile 2 baara kɛ Bamako de kun cɛra kunungo. Nka kɛba ko in kɔnɔna na minisiri min bɛ kalata ko kunna n'ale ye premier ministre Nagakɔrɔma ye a ko ko sariya kisɛ minnu bɛ yen bi n'o bɛ se ka ɲininkali kɛ n'o bɛ se ka baaraw kɛ o de y'olu yamaruya yaasa u ka se ka nin ko ninnu sigi sen kan. Ko in a kɛra dɔgɔkun 1 dɔgɔkun 2 dɔgɔkun 3 parti politique de tun bɛ bɔ ka kuma nka gouvernement ka kuma kɛba o kɛra ntɛnɛn tɛmɛnen ye ka ɲɛfɔli k'an ye munna baara taara nin sira in fɛ munna nin ko in sigira tan waliya jumɛn bɛ sen na ko parti politique ka dɔ de bɔ u hakɛ la an ka jamana kɔnɔ. Parti ko tɛna dabila Mali la dɛ dɔ de bɛna kɛba o de fɔra dɛ réduire le nombre kɔrɔ nka an tɛ Momo lamɛn Momo de Paris ale tun ye bataki dɔ bila ka na waati min na ko kun gannen don kosɛbɛ an k'ale lamɛn yanni an ka segin ka taa CICB kɔnɔna na. An bɛ segin k'aw fo dan tɛ foli min na. An ka jamana actualité bi o fanba dɔ ye politikimɔgɔw bɛ ka wulikajɔ minnu kɛ an b'a fɛ ka an ka faamuya lase aw bɛɛ lajɛlen ma o la. Hakilina jiginna an kɔrɔ nin politikimɔgɔw tun ye ɲɔgɔnnajɛrɛ dɔ boloda ɲɔgɔnnajɛrɛ in senfɛ o tun b'a fɛ ka transition déstabiliser. An ka service de renseignement bɔlen a kalama u taar'u minɛ u taar'u datugu. O kɛra maliyɛnw wulila an'u nɔfɛmɔgɔw wulila minnu ma faamuyaw kɛ je dis bien minnu ma faamuyaw kɛ olu tugur'u kɔ ko démocratie parti politique mɔgɔw datugura politiciens datugura maliyɛn dɔw ka liberté d'expression minɛr'u la ko mɔgɔw ka liberté bɛ ka minɛ u la. U y'a traduit ka ko ye. Mɔgɔ minnu dun kun minɛra u tun bɛ ka taa waliya min kɛ o ma fɔ a fɔra dɔrɔn de ko mɔgɔw ka liberté d'expression ou ko démocratie ko bɛ ka bafoué mais pourtant mɔgɔw bɛ Mali kɔnɔ hali bi u bɛ ka démocratie waliya u ma minɛ mɔgɔw bɛ Mali kɔnɔ hali bi u bɛ ka liberté d'expression waliya u ma minɛ. Aw parti politique mɔgɔw 91 éléments aw de wulila ko démocratie aw ye jamana firi su caman bɔra o démocratie ye mun di maliyɛnw ma alors que aw wulila ka démocratie demander ka wuli ko démocratie kɛlɛ aw yɛrɛ ka kuma la ko a bɛ ka maliyɛnw de ka kɛlɛ kɛ o maliyɛn kelenw tor'u nɔ la aw kɛra milliardaires ye ani millionnaires ye usine tɛ aw bolo aw tɛ homme d'affaires baw ye faux fonctionnaires aw ye sow san Faransi ka sow san Canada ka nafolo da ɲɔgɔn kan jamana wari la n'o de démocratie ye anw b'a fɔ ko anw ka démocratie an yafara kɔ. Maliyɛnw jamana ye marali ka gɛlɛn maliyɛnw jamana ye marali ka gɛlɛn politique tɛ kojugu ye a kɛbaga de b'a kɛ kojugu ye nka politiciens minnu b'an fɛ yen olu ye politique juguman mayɔrɔ de d'anw ma anw dalen tɛ politique la bilen anw ma da politique la bilen parce que mɔgɔ minnu kan ka politique yira anw na olu comportement o ye anw tigɛ politique la ko le vrai exemple est comportemental. Pas plus tard que février 2019 élection kɛra
politique mɔgɔ wulila ka maliyɛnw na bɔ kɛnɛma ko IBK ko k'a gagnera ko IBK ma gagné opposition mɔgɔ wulila k'olu gagnera ko IBK ma gagné an ka bi kuma laɲini tɛ k'a fɔ karisa gagnera karisa ma gagné o t'an ka laɲini ye ko min bɔra a kɔnɔ o de laɲini an bɛn'o de lase aw ma IBK ko k'ale gagnera opposition mɔgɔw k'u gagnera u ye jamanadenw nabɔ ka mɔgɔw ka baaraw tiɲɛ u ye jamanadenw nabɔ ka mɔgɔw ka déplacement k'olu perturber u ye mɔgɔw labɔ ka jamana chauffer kala u ye kuma min fana fɔ o yɔrɔ la ko démocratie u ye kuma min fɔ o yɔrɔ la ko liberté u ye kuma min fɔ o la ko soulèvement démocratie et démocratie u y'o o mun médiatiser après u nana mun kɛ u taara sigi ka fɔ kɛ IBK ko main tendue Soumala Cissé ani IBK olu fila taara ɲɔgɔn ye hors caméra a ma journalisté témoin tɛ caméra tɛ aw bɛ fɛ ka taa jamanadenw kunkanko kuma de fɔ mais aw b'o dogo jamanadenw na décision bɛ ta adamaden tɔgɔ la n'a bɛ dogo i la o décision b'i contre de la décision bɛ ta adamaden tɔgɔ la n'a décision u t'a fɛ i ka bɔ a kalama c'est que décision b'i contre de la IBK ani Soumala Cissé fila taara ɲɔgɔn ye ko main tendue u ye ɲɔgɔn ye mun kɛ o labanna jumɛn na bɔli dabilara kɛnɛma u sɔnna ɲɔgɔn ka fɔta ma fɛn ma fɔ maliyɛnw ye u bɛ maliyɛn mun ka kɛlɛ la u ka kuma dɛ u bɛ maliyɛn mun ka kɛlɛ la compte rendu ma k'u ye u kɔni nana dɔrɔn ka kuma politiquement k'u ye ɲɔgɔn faamu bɛn kɛra kow la Soumala ko k'ale sɔnna ko IBK gagnera a résultat kɛra jumɛn ye mɔgɔ minnu bɔra kɛnɛma u kɛra ministres ye Soumala ka parti mɔgɔ dɔw kɛra o ye jɔyɔrɔbaw sɔrɔ minnu tun bɛ ka mɔgɔw labɔ olu fana jɔyɔrɔw sɔrɔ maliyɛn minnu tun b'u ka baara bila ka tugu kɔ olu tora togola fan filɛ don min na komi bi n balimaw ne nin de ye Mali démocratie ye anw jɛra a kɔ n balimaw ne nin de ye Mali liberté d'expression ye anw jɛra a kɔ maliyɛnw ninnu tɛ dɔwɛrɛ dɔn soulèvement ninnu tɛ dɔwɛrɛ dɔn perturbation kɔ fanga ɲini ko kɛlɛ dɔrɔn de don jamana ye i bolo tufa ka bɔ tubabuw bolo ani tubabuw bɛ ɲɔgɔn na terrorisme b'an kan fɛn caman bɛ Mali kan gɛlɛya bɛ yen n'o waati de ye politique mɔgɔw y'u deli k'o daminɛ u b'a fɛ ka transition déstabiliser maliyɛn foyi man ka tugu ninnu kɔ nin na bilan bɛ yan ils pourront pas faire mieux que ces militaires ça c'est clair et net moi j'ai dit et je le répète ceux-là ils pourront pas faire mieux que ces militaires ils pourront pas faire mieux que ces militaires ni nafa kun bɛ gingina donso kun tɛ tɛmɛ a la ka taa mugu ci kɔnɔ wɛrɛ la ne ninnu kun bɛ se militaires ninnu kun tɛ fanga ta ne ninnu kun bɛ se an kun t'an yɛrɛ sɔrɔ nin niveau in na ne bɛ mun fɔ aw ɲɛna maliyɛnw a y'aw kuloma da a ka ne ka welewele kan lamɛn mɔgɔ si kana tugu ninnu kɔ ninnu tɛ solution ye bi u tɛ solution ye sini wa ninnu bɛ se fɛn o fɛn na o de ye déstabiliser ka jamana déstabiliser wa n'i ye fɛn o fɛn suruku nɔfɛ dibi la o y'a dɔ de 91 mɔgɔ ninnu tant que ninnu bɛ balo la tant que ninnu bɛ ka vie Mali tɛ suma parce que ninnu delilen don nin de la u tagabolo de ye nin ye wa u ye denmisɛnnin entraîner nɔfɛ olu de fana b'u nɔfɛ o de kosɔn ko n'i ye fɛn o fɛn suruku nɔfɛ dibi la o y'a dɔ de u ye nin héritage kolon in de ta ka bila Mali kɔnɔ ninnu ma foyi ɲɛ Mali ye moi je dis à tout le monde aw kana tugu ninnu kɔ aw kan'u ka kumaw lamɛn politicien nɛn ka di politicien nangaraba minɛn falen don mais tiɲɛ de t'a la ne ninnu kun bɛ yen anw de ye bi kun tɛ anw sɔrɔ nin cogo la an ka miiri anw yɛrɛbakun na k'an miiri an ka gɛlɛya la k'an miiri k'an sigi k'an hakili jagabɔ k'a lajɛ politique mɔgɔ ninnu ye jɔn ye u ka manipulation bɛ cogo di a fanga bɛ cogo di n'u ko mɔgɔ ka bɔ kana bɔ wa mɔgɔ si kana tugu ninnu kɔ élection démocratie élection a kun tɛ foyi ye ka gouvernement de transition pousser ka taa élection na ka déstabilisation kɛ parce que élection ka teli ka jamana déstabiliser de u delilen dɔ la u b'a ɲɛ dɔn élément déclencheur de don donc an b'a fɔ aw ɲɛna politique mɔgɔw an b'aw deli n'aw tɛ Ala dɔn aw dalen don fɛn min na a y'a ko kosɔn aw kan ka jamana to tranquille la jamana bɛ guerre la jamana bɛ gɛlɛya caman kɔnɔ a y'a to transition mɔgɔw ka se k'u seko n'u dɔnkow yira an ka bɔ kɔnɔ ni fanga ko n'a tɛ se k'o kɛ restez dans votre coquille là-bas a k'a to yen
vraiment anga se ka ninakili mali den dɔw bɛ ka mali buruja mali kɔ kan dɔw bɛ ka buruja mali kɔnɔ wa n'i ko k'i bɛ nin fɛn fɛn minɛ a bɛ tila ka retomber fɛnɛ kan tuguni. Voilà la réalité du Mali. Momo de Paris an b'a fo n'o ye Mohamed Jara ye k'an ka foli bɛ s'a ma a ka fara an kan na ka se ka fara an ka se ka latɛmɛni a lase maaw ma Keba CICB kɔnɔ baaraw kuncɛlen kununko premier ministre ɲɛna premier ministre y'a yira sa k'a fɔ ko partiw ko olu ye maliyɛnw ye maa minnu bɛ yen n'olu fana nana ka na nin baara in kɛ olu fana ye maliyɛnw ye a ma fɔ ko parti politique ko k'u bɔ baara la pewu nka ko ka dɔ yiga ale ye lamɛnli kɛ lamɛnli min bɛ tali kɛ laɲini belebelebaw ni maaw bɛnn'o kan Keba u y'a yira ko général d'armée Asimi ko ka jamanakuntigiya jɔyɔrɔ k'o d'a ma président de transition fɔli o ka dabila calatigɛ jɛkulu minnu bɛ yen bi n'olu bɛ ka baara kɛ olu fana ka se k'u ka baara kɛ jamana kɔnɔna na min ye parti politiques sigili sen ka musaka ko ka don a la CFA wari miliyɔn 100 Keba n'i m'o bɔ i kana se ka parti sigi parti musaka bɔyɔrɔ a tɔndenw a lasigiw maa minnu b'a fɛ ka kɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ parti kɔnɔna na f'i si ka se san 25 ma ka taa bila san 75 la i bɛ se ka kɛ parti ɲɛmaa ye parti ɲɛmaaya fana tɛ kɛ ten tuguni parti sɛbɛn tɛ sɔrɔ ten tuguni tɔnw fɛn fɛn bɛ yen ani dugutigi minnu bɛ yen ni kabilatigiw bɛ yen k'olu bɛɛ lajɛlen k'u sen bɔ politiki ko la Keba kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa bolonɔ bilara sɛbɛn min na ni bɛn kɛra o kan a yirala premier ministre y'a yira k'a fɔ k'a na se a seyɔrɔ la teliya la yaasa baara minnu bɛ yen olu bɛ se ka kɛ cogo min maa nana kɛnɛ kan Ablaye Mayiga y'a bɛɛ lajɛlen fɔ k'a bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn k'ale yɛrɛ fana ye ciden han Keba sɛbɛn min dira a ma a kan ka se yɔrɔ min ale b'a lase baara tɔ kan ka kɛ cogo min na ale b'a kɛ o kɛcogoya la nka jamanadenw u k'a dɔn k'a fɔ bɛn ani kelenya an k'an bolo di ɲɔgɔn ma nin waati gɛlɛman minnu n'an ka jamana b'a kɔnɔ kuma tɛ bi an ni diɲɛ yɛrɛ kow ka gɛlɛn kosɛbɛ ngolomasiri tabaw bɛ wuli ka jɔ la su ani tile Mali yɛrɛ kɔnɔna ya Keba don o don i b'a mɛn ko dugu dɔ o maaw bɛ kule la olu fɛɛrɛw ka se ka tigɛ armée bɛ baaraba min na dɔ ka se ka fara o kan min ye général Ablaye Mayiga ye a ka kuma ye tali kɛ nin na ka ɲɛsin maaw ma Keba kɛnɛ kɔnɔna na aw ka dugudenw kun bɛ yen dɛ an k'a dɔw lamɛn. Ne Sisoko Aramata ye épouse Fofana ne ka fɔ présidente régionale ye ka bɔ Kayi ni ne ɲininka ne b'a fɔ an ni kibaruya min bɔra an ka localité la n'o ye Kayi ye o de ye k'a fɔ ko ka parti politique bɛɛ ci n'i ko ko faso kura fasoden kura de ka kan ka na yɛlɛma ka kan ka don a fɛn bɛɛ la parce que n'i y'a ye an nana ni fɛn minnu tun bɛ yen nɔ ni an tun ye ɲɛtaga sɔrɔ a la sabu nin kuma tɛ na mais ɲɛtaga ma sɔrɔ foyi ma sɔrɔ sisan nɔ an faralen bɛ ɲɔgɔn kan ka hakili ɲuman de di ɲɔgɔn ma i y'a faamu faso in bɛ se ka ɲa cogoya min na an bolo kɔnɔ a politiki ko kuma ani ka nafolo bɔ jamana kuntuguni k'a di ko politiki ko an k'o dabila an bɛɛ bɛ ba kelen an bɛɛ bɛ fa kelen i y'a mɛn an bɛnna nin de kan hakɛto b'o la saliya so. Adama Sangare, président du conseil régional de la jeunesse de Kayi ka bɔ Kayi Kayi résolution na an bɛnna min kan premier parti ko k'a ti k'a bɛɛ parti bɛɛ nani ma an Kayi kaw an bɛnna o kan o de y'an ka hakilina ye wa an b'o de kan an b'o de kan. Ne tɔgɔ Musa Sagale Keita, président au conseil islamique de Kita. Ni alimami fana ye juma alimami. Chef ne ye kunu ye ka bi ye. Ne fana sara ne ɲɛna ka Modibo sigi ne ɲɛna. Nin tɔ fɛn fɛn tɛmɛna a bɛɛ lajɛlen kɛra ne tɛgɛ bolo. Mun kosɔn? Kuma kelen fɔ ko tan ale de ka fisa ni kuma si tan fɔ ye. Mun kosɔn an ko k'a fɔ ko ka parti politique bɛɛ lajɛlen ci ka bɔ san pis bani san 4 n ma balawu fɔ foyi tɛ na a balawu nana laban mun na marifa jeni o marifa jeni nana mun na ka taa rebelliw ta k'olu marifa d'olu ma ka wari d'u ma k'an ka sɔrɔsiw kantigɛ k'u da k'u kantigɛ bɛɛ kɛnɛ kan ko de o la ni an tɛna bɔ nɔgɔ la an ka mɔgɔw bɛɛ ka faga. Donc, ne Mamadou Koulibaly, Kayi conseil régional de la société civile Nyama Yenye. Donc,
mais un peu kenen kayampi kay leader religieux ou trop là. Bon, donc en connaît la nini mimbora kay minye parti politique ou koka dobula ani demain mon bekouye no financement bon angal la nini kera de parti nous charti min folloyer parti ou sigi au charti au kati follow no tira encore parti ou pekati a pere kati ano la nini bora e fe ano la nini fana anya sura en fana a pekati ne tɔgɔ Zumana Kone ka bɔ San région na ne nana San jeunesse tɔgɔ la n'o ye parti politique mɔgɔw ka ɲɔgɔn ye min bɛ yan nɔ ni jamana mɔgɔ y'an wele k'an kana kuma o kan donc ne kɔni hakili la anw bɔra ni min ye sanga na anw ko anw San jeunes bɛɛ bɛnkan ye min ye parti politique ka ci donc fil d'opposition o ka supprimer ka bɔ yen pewu donc o bɔlen kɔ a la sisan ala sɔn min dil'a ma n'o ye Assimi ye o ka san 5 di Assimi ma a ka san 5 kɛ a kana kɛ transition président to a kɛ président de la République du Mali ye donc min b'an bolo sangaw bolo ka fɔ o de ye nin ye. An bɔra Segu an nana les assises sur la relecture de la charte des partis politiques donc ne yɛrɛ nana en tant qu'élu Segu délégation nɔfɛ donc assises kɛra Segu a kɛra bonya kɔnɔ a kɛra karama kɔnɔ donc Segukaw ka résolution par rapport à la réduction des partis politiques o y'a yira k'a fɔ il faut obligatoirement que parti ninnu bɛɛ ka dissoudre bon munna o misaliya ye jumɛn ye parti 300 ani kɔ récépissé de b'a bɛɛ bolo ni k'i bi dɔ ta bɔsi c'est-à-dire k'i bi dɔ ta ci ka dɔ ta to o ye fɛn o bɛ na ni kɔlɔlɔ ye donc maintenant l'application est stricte équitable vraiment exige que parti bɛɛ de ka ci ka tila ka n'u bɛ créer ka condition bɛ créer cogo min Segukaw kɔni y'o de fɔ ko parti bɛ bɔ parti la donc maintenant ni k'i bɛna dɔ ta ci ka dɔ ta to o bɛ kɛ kɔlɔlɔ ye Segukaw k'a ma. Ne ye Barka Boubacar Xavier Traoré, le chef de village de Yelimane. Kaykaw laɲini caman t'an bolo an n'an ni laɲini mun ye dɔrɔn ka parti politiques tigɛ ka bɔ yen ka tila ka organisation préprend parce que a tɛ se ka organiser k'u to yen u k'an kɔnɔ dɔɔnin fɔlɔ ala sogo sogo o ye fɔlɔ-fɔlɔ ye filanan ye fɛn min ye gouvernement mun b'an kunna les 5 généraux là u k'u to yen u ka baara kɛ u bɛ baara ɲuman de la u k'u to yen u ka baara kɛ ne de nana fo yan rencontre fɔlɔ-fɔlɔ la n ko an ye san 5 d'u ma n bɛ segin a kan yan tuguni ɲinan an bɛ san 5 wɛrɛ d'u ma renouvelable et puis anw de y'an ko damina an y'a damina jamana. Ayiwa Kiba n'an bɔra CICB kɔnɔ sisan sa min ye ministre min bɛ ni ale sigilen no sifinw ka denmisɛnninw ka ko kunna muso ni du ale ni UNICEF y'u bolo don ɲɔgɔn na sa ka fɛn dɔ sigi bɔlɔlɔ sira kan yaasa kibaruya ɲɛnama bɛ se ka sɔrɔ cogo min na sifinw ka ko la min ye mɔbaniw ye olu fana ka ko bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min UNICEF yɛrɛ baarakɛcogo bɛ se ka sigi sen kan cogo min na min ye ministre muso kɔni a y'a yira sa k'a fɔ ko nin ye ko ɲɛnamaba ye nin bɛna n'a to kibaruya jɔnjɔn ni kibaruya sanuma minnu bɛ olu bolo baara ka se ka kɛ n'u ye diɲɛ fantan naani fɛ denmisɛnninw olu ka tɔbɔtɔli ko husuranfɛ yaasa banakow banakunbɛnw ani furakɛliw olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ambulance kura o dira Bafulabekaw ma nin kalo in tile 28 min ye baara ɲɛ sa ale kɔni kɛra u ka préfecture kɔnɔna na dugu ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen min ye nin ambulance kura ɲɛ sa a yirala k'a fɔ ko a kɔni bɛna fisaya kosɛbɛ sabula mɔgɔw tali ani banabaatɔw tali kɛrɛnkɛrɛnnenya la a na o nɔgɔya kosɛbɛ ka taa se dɔgɔtɔrɔsobaw olu kɔnɔna na Siyamakaw fɛ yen n'o ye Siyanakaw fɛ yen jɛkulu marafatigi dɔw kɔni olu taara bi dugudenw kan an sɔngo marabolo kɔnɔna na min ye Buba Jindekaw fɛ yen ni gun min bɛ n'u b'o fɔ ma ko Sena gun in kɔni kunun siniko sa Bamaciwale ni Jugawale kaba dɔw taara don ye keba kalo nɛgɛ kanɲɛ 21 waati bagan minnu bɛ yen ka mugukan guwan fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka baganw ka taa ni olu ye maa kɔni ni ma to waleya in senfɛ sa nka o kɔni u taara ni mɔgɔw bolo minɛnw caman ye fɛn fɛn tun bɛ yen n'o y'u nafalaw ye u y'olu bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'u ye
olu masiri tabaw kɔni olu sera ye kɛla nu ye u sera ka dɔw tɛgɛ sigi ale dɔw la nka u kɔni u taara ni bagan dɔw ye bagan dɔw fana sera ka minɛ armée ale ka wuli ka jɔ o senfɛ baara min bɛ ka kɛ Segu ni waati na sa o bɛ tali kɛ k'a fɔ ko maa dɔ bɛ yen k'a fɔ maa dɔ bɛ Segu kɛba ale bɛ wari ka wari ci maaw ma a b'o baara de kɛ Segu bi ne taara kɛ ale ka sa n'o ye gérant ye maa fɛ sa maa minnu kɔni marafatigiw don n'u ma se ka lakodɔn u y'a yira sa k'a fɔ ko waleya in kɔni kɛra ntɛnɛndon fɛ n'o ye anw ka dugu kɛba onzɔnu u ka taa nin ko barokɛlatigi bɛ mini a ka nin i sigi ni kitakaw ka nin kɛba ko min ye Orange Money tigi mun b'anw ka dugu la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Busɛn o y'an ka dugu ye o dɔgɔdunya yɛrɛ fɛ koyi kilomɛtiri 35 o de b'ale ni Segu dugu kɔnɔna cɛ ko Bamanciwale kɛba maa 4 olu kɔni taara bi maa minnu bɛ Orange Money kɛ sa wari cili kɛ ka musaka kɔni min ye miliyɔn caman ye k'o cɛ ka taa n'o ye sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ni ɲininikɛlaw y'a yira sa k'a fɔ k'u ye waleya in kɛ tuma min yan'u ka duuru don fiɲɛ na u kɔni mugu kan ganfa kɛba Busɛn y'an ka dugu ye Busɛn o ye cɛkɔrɔba ka dugu ye Kuɲakari o ye musokɔrɔba ka dugu ye nka an bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ Segu denmisɛnnin minnu bɛ yorosokaw fɛ yen n'olu bɛ kilasi 9nan na olu ka ɲɛbila ɲɔgɔndanw n'a bɛ fɔ o ma sa ko examen jɛma o kɔni baaraw kɛra yoroso kɔnɔna na k'o bɛɛ lajɛlen kuncɛ kunungo min ye baara in ye sa ale kɔni daminɛna kabini ntɛnɛndon a bɛ se ka denmisɛnninw u bɛ se k'u hakili labɛn cogo min na yanni ɲɔgɔndan yɛrɛ o cɛ sabula a yirala k'a fɔ sa ko ɲinan kɔni min ye dɛfu ye e ko juin kalo nata tile 2 tɛ wa kɛba ko denmisɛnninw bɛ k'u labɛn yanni o cɛ minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna sa ale tun bɛ Kuluba faama sigiyɔrɔ la min ye colonel Asaba Jalo médecin colonel Asaba Jalo ye ale taara ni bataki ye sa bataki min ye état généraux ye ka t'o sɛbɛn di jamanakuntigi ma i b'a dɔn k'a fɔ ko kɛnɛya maaw bɛɛ lajɛlen k'u fara ɲɔgɔn kan minisiri kɔrɔw ka taa baaraba kɛ baara min n'o bɛ tali kɛ sa an ka kɛnɛya ko bɛ se ka taa sira minnu fɛ laɲini minnu kɛra o la sa ani baara boloda minnu kɛlen don o la bi o bɛ taa se fo 286 ɲɔgɔnko ma min ye yɛlɛmaba minnu kan ka don an ka kɛnɛyako la kɛnɛya minɛnw kan ka kɛ cogo min baaraba minnu bɛ kɛra olu bɛ ka sinsin cogo min ka ɲɛsin san 2063 san ma o yɛlɛmaniw n'o o baaraw k'olu bɛɛ lajɛlen sigi sen kelen kan o de bɛ sɛbɛn in kɔnɔna min dira jamanakuntigi ma a Kayi Kitakaw fɛ yen n'o ye Katikaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛba ɲɛbila baara bila sɛbɛn k'u taar'o da sabula u ka juru mun bɛ Kati kɔnɔna na ko k'a bɛɛ lajɛlen sara bɛn kun kɛra fɛn minnu kan sa n'o ye ɲɔgɔndan mun bɛna ale ni ɲɔgɔndan wɛrɛ minnu bɛna kɛ san laban in na ekɔlisow kɔnɔna na olu labɛn cogo k'u ka se ka fɛn sɔrɔ o la min ye nin laɲini ninnu ye sa ko n'olu kɔni ma nimisiwasa sɔrɔ a la min ye tile 3 baarabila ye Kati kɔnɔna na k'u bɛna o kɛ han kɛba heure 100 ani heure 20 n'o ma la ko ni tilo tun bɛ yen dugudenw ni dugudentɔnw ka taa fara fanga sɛngɛrɛma dondobaw kan u bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn jɛrɛ ye min ye laseli ye kɛba o ye dɔ kɛ ngilɛ la han wa baara in a bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaya tun bɛ premier ministre yɛrɛ bolo n'o ye Talma Jean Emmanuel Ouedraogo ye ale yɛrɛ ye laseli kɛ ye ka jamanakuntigi ka ci fɔ u ye ko a kana k'u ɲɛna ko nin farankan min kɛlen filɛ nin ye kɛba ko y'a bannen dɛ ko Burukina bɛ bɛɛ lajɛlen wulilen ka to ka jɔ bɛɛ ka cɛsiri yaasa min ye jaw fɛ yen surasi 12 ɲɔgɔn na olu bɔnna o ni na Tilaberikaw fɛ yen min ye jan dɔ o dara olu ɲɛ dugujukɔrɔmugu o de donna u la waleya in sa ale kɔni kɛra ka bɛn ni Mali ale ni Niger dancɛ ye wulikajɔw kɔni kɛra wolomasiri tabaw fɛ waati min o y'a sɔrɔ maa minnu ye nin waleya kɛ k'u ye duuru don fiɲɛ na kɛba k'u y'u taara kɔsɔkɔsɔ fo Senegal fa fɛ o ye yɔrɔ jansa ye sa dɛ waleya in ko bi minnu y'a kɛ sɛgɛsɛgɛli kɛlen don ka jateminɛ kɛ sa k'a dɔn k'a fɔ u taara fan mun fɛ an'u ye fɛn minnu kɛ k'u bɛna baara k'o la o hukumu kelen de kɔnɔna kɛba min ye Timbuktu Institute maaw ye olu ye baro sigi kɛ ni kunnafonidilaw ye wɔlɔfɔw fɛ yen k'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ bi ko Senegal k'a labɛn ko sabula min ye jini maaw ye k'u kɔni bɛ Senegal i ka dankun na dɛ Mali ni Niger dancɛ Mali ni Mauritanie dancɛ Mali ani Senegal dancɛ bi se ka kunbɛn cogo min ko sabula u y'u bɔlɔ don ka mɛn kibaruya ninnu kɔni bɔra maa minnu yɔrɔ sa kɛba o ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye Timbuktu Institute ye
olu bɛ kimɛli kɛ ka ɲinini kɛ ka kɛ ni sigidaw ale ni jamanaw ka lakanaw ye Burukinakaw fɛ sa min ye farafinakaw ka dangelen n'o ye Kemi Seba ye ale y'a yira ye kalo in tile 29 ko min ye Burukina jamanakuntigi ye kapitɛni ko ale jɔyɔrɔ kama sa ko fo u ka wuli ka jɔ kɛ o de la sa taamaba min kɛra bi a ko ale yɛrɛ sen bɔ o la wa ale b'o dɛmɛ kosɛbɛ Marɔku masakɛ ale ye AES maaw bisimila Ablaye Diop ale ni a tɔw masakɛ faama sigiyɔrɔ la sa ko n'i y'a ye k'a fɔ kɔni Faransi ni Alizeri olu y'u kɔ don cɛncɛnfuga jamanaw la ko Marɔku y'o jɔyɔrɔ ta caw min ye ura ye ko a kɔni ye u bisimila a yɛrɛ ni Diop y'a ta ɲɔgɔn da ni da fɛɛrɛ jumɛn bɛ AES bolo AES yɛrɛ ŋunanfan ye mun ye a sinsinnen no mun kan a ka kuntilennaw ye mun ye a ka fɔ ale tulo Diop da a yɛrɛ ka se k'a faamuya Marɔku kɔni bɛ ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan sa yaasa ni jamana ninnu kɔgɔji sira u bɛ se k'o sɔrɔ cogo min bolodi ɲɔgɔnmaw olu bɛ se ka kɛ cogo min na bamanciwale jɔwale kɛlɛli Marɔku ka senkɔrɔma dondoli ko la Keba Marɔku bɛ jamanaw fɛ minnu bɛ kibaruya ɲɛnɛma sɔrɔ terrorisiw kan dɛ o sɛbɛn k'o bila ye n'an bɔra yen Espagne kaw an bɛ t'olu fɛ yen bi in na Espagne kɔnɔna na sa ko 100 sarada la kuran kɔni bɛ yɔrɔ minnu na bi o bɛ se 99 ma min ye o baaraba in ye sa ko kɔni o sera ka sigi sen kan nka nin waati laban in na min ye Espagne kaw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko kuranko in ko a lakurakurali n'a baarali n'a sinsinni k'o de bɛ sen na nka o bɛɛ n'a ta Keba kurantigɛ donn'u kan kuran tɛ sɔn koyi sinon Espagne ninnu kɔni yɔrɔ maa t'a fɔ olu kɔni ye fantan jamana kɔni ye nka olu 100 sarada la kuran bɛ 99 nka nin waati in na gɛlɛya bɛ a la kosɛbɛ Suèdekaw fɛ yen maa 3 olu de bɔnɛna u nun na muguci senfɛ muguci min n'o kɛra kunun sɔrɔ u ka dugu la u b'a fɔ ma ko Uspesala Keba kɛrɛnkɛrɛnnen na sa ko dugu in min ye dɔnni dugu don ale yɛrɛ bɛ u ka faaba n'o Stockholm ye o kɛrɛfɛla la u y'a yira sa k'a fɔ ko nin ko in kɔni tɛ balana ko ye ko sabula min ye Suèdekaw fɛ yen Keba drogue ko mankan de cayalen no jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ maa minnu bɛ drogue o trafic kɛ k'o ta ka taa n'o ye yɔrɔw la k'olu yɛrɛ dama denw de karilen no ɲɔgɔn na hakɛ dɔ nɔfɛ o kɔni fɔnkɔ ɲɔgɔn kɛlɛw k'o de kɛlen no ka caya yen bi maa 3 kɔni o ni tora la fɔlɔ min ye Espagne Suède yɛrɛ ye a ye welewelemada kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko nin ko in ka lajɛ u ka polisilakaw n'u ka gendarmelakaw n'u ka finitigilakaw olu kɛlen no ka wuli ka jɔ boloda yaasa nin ko in a bɛ se ka kan cogo min na min ye sankolo kibaruya la Keba Amazoni n'o ye satellite bɛ n'o ye Kepler Amazoni ye sa ko ale kɔni ye fusée dɔ ta caw Atlas 5 ka munumunu salo kɛ n'o ye min ye sankolo la bi masaw olu ye nunu satellite tugu ye Keba satellite a wari ka ca dɛ a wari ka ca fo ka taa fɔ a ka ca fantan jamana fɛn tɛ nin bɛ dan sigi an ka bi wulada in na kibaruya la kibaruya mun dira aw ma anw fɛ aw bɛ bolola bi dɛ aw bɛ ka jɔ pari la pari dun korominɛwolo somaw bɛ na duman kɛ dɛ a ma taa ngilɛw dasi fu fɛ kunu 1 ani fu Mbappé n'a labanna cogoya min an na fasa nin da yɛrɛ la o aw ka san 30 tɛ jouer bi a bɛ jouer ayiwa aw ni jɔn don Real aw komi aw bɛ s'olu dɔrɔn de la o Inter Italie minnu ye Bayern bati cɛ olu ka bɔlɔntan ma nɔgɔn dɛ Calcio la Squadra Azzurra o tɛ ko nɔgɔya aw bolo bi dɛ ayiwa n'Ala sɔnna ma jaabi mana sɔrɔ a la hali ni Barca batira ne kɔni b'a fɔ sini dɛ ne b'a fɔ sini n'Ala sɔnna ma an bɛ a fɔ sa Coupe du Mali hukumu kɔnɔna Keba Coupe du Mali ale ta ko 64 na a sera a siɲɛ 3 siriyɔrɔ la ni Ala sɔnna ma min ye demi-finale kun fɔlɔ o ye AS Jara ale ni Stade Malien o bɛ taa kalo tile 3 Isufasi joli wa bɛ taa kalo tile 4 ni Ala sɔnna ma ni terrain yɔrɔ sɔrɔla ka kɛ ni fédération ka kibaruyaw ye an na o da maaw tulo kan min ye basketball fana ye o fana bɛ senna hali bi fédération mali n'o ye basketball n'o ye Jean ye an b'a n'a ka mɔgɔw fo n'o ye Jean ye an b'a fo k'a waleɲuman dɔn ale de ye fédération président ni waati in na sɔgɔmada in na sa Keba an y'a ye k'a fɔ min ye kibaruya minnu n'an y'olu di mɔgɔ caman ye an wele ka farangaw kɛ ka kɛ ni parti politique ka ko ye
nirina minnu b'u la n'ala sɔnna a ma an na to ka kuma d'u ma sabula ko in a kɛ kun ye mɔgɔ ka se k'a faamuya an kana na fɔnkɔɲɔgɔnkɔ wɛrɛ sɔrɔ nin ko in na bɛɛ lajɛlen k'i hakilina fɔ bɛɛ bɛ se ka faamuya cogo min na a k'an bɛɛ sini. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu don wari t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita hɔn Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci.